بسم الله الرحمن الرحيم. Ni Ala tɔgɔ ye, diɲɛ hinɛ labɔlen tigi, lahara hinɛ kɛrɛkɛrɛlen tigi. Nin ye Suratul Masadi ye. Nin ye tamaro fufuga kofɔ sura ye, Kurana sura 111na. A jiginna Maka, aya 5. تبت يدا أبي لهب وتب. Abu Lahabi bolo fila halakira, a yɛrɛ halakira. ما أغنى عنه ماله وما كسب. A ka nafolo ma kariya kɛ ka bɔ a ma, a n'a ye fɛn min baara. سيصلى نارا ذات لهب. A bɛna don tasuma de kɔnɔ min ye mɛnɛ dunke ye. وامرأته حمالة الحطب. A n'a furumuso min ye ŋɔni dɔgɔ taba ye. في جيدها حبل من مسد. Juru de bɛ a kan na kabini tamaro fufugan na.